Lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw ye lakali kɛ ka kɛ ni farafina ka tilebɛnfɛntɔn ka kuluba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko CEDEAO olu kɛn bɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen boloda sini juma ka bɛn ni marisikalo tile 24 san 2022 wele yɛrɛ bilala fangatɛmɛ fanga Asimi Goita a ɲɛma a kɛ kunda ganakaw yɛrɛ fɛ yen janko bɛnkanw dɔw se ka sɔrɔ Mali ni a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la ka a ɲɛfɔ. Malidenw ye ngwaw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye namana. An lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ basigibaliya lahalaw ye a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ la bi o wulikajɔ kɛra sababu ye o ye jamana fan caman yɛrɛ mɔmɔ o senfɛ sa tɛgɛ kɛra maa dɔw la maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɔnna u ni na anw yɛrɛ fɛnɛ ka finitigilakaw ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dɔw banana ka dɔw fɛnɛ bɔnɛ u ni na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la ka a ɲɛfɔ. Ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw lamɛnbaaw min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yefukɛ minnu bɛ yen olu kɛn bɛ k'u ka dusumakasa yɛrɛ yira ka ta ka ɲɛsin kiritigilabɔnw yɛrɛ ma donna a nataw la u bɛna taa dɔmakasi sɛbɛn yɛrɛ don min ye honorable Mamadu Hawa Gassama ale yɛrɛ kɔniya la ka sababuya kɛ mun ye kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Naumana arajo ɲɛtaga yo naumana ko naumana ɲɛta jama ko. Ɔnɔbaw ninnu de ye dɔnkibaru fanba ye minnu bɛna labɛn ka da aw tulo ka denkɛ n'aw badenkɛ Ibrahim Jawara fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Amza Sidibe bolo fulakɛ wɛrɛ tan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye seereyaw ye olu caman bɛ an bolo o na da aw tulo kan dɔnkibaru kɛnɛ kan bi inshallah aw bismillah. Jama bɛ sigilen do naumana ko naumana lamɛnbaa jama sigi bɛ naumana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko naumana ka arajo tɛ kuma bi naumana ne faw ka na ka tiɲɛ fɔ Malidenw ye ngwaw ka na. An lamɛnbaaw aw bisimila. Kunnafoni sɛbɛn ne pana ye a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnw kɔni bɛ bi Mali ni CEDEAO fanga ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la a yira la k'a fɔ min ye sini juma ye ka kɛɲɛ ni marisikalo tile 24 san 2022 laɲini dɔw kɔni kɛra CEDEAO fanga ɲɛmaw fɛ ka ɲɛsin Mali fangatɛmɛ fanga ɲɛma ma n'o ye colonel Asimi Goita ye ka a ɲini a fɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛna kɛ ganakaw yɛrɛ fɛ Akra a ka bisimila o sigi yɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ tile 3 bɔɲɔgɔnko CEDEAO ka ciden min tun bɛ yen n'o ye Nigérakaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ye Goodluck Jonathan ale de bɛ wulikajɔ la kabini waati jan Mali ka gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka kungoɲɔgɔnyaw kɛ o la a yira la k'a fɔ ale kɔni bɔra an fɛ yan nɔ a bɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko bɔ a ka wulikajɔ yɛrɛ senfɛ kumaɲɔgɔnw kɛra ani jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ la min ye fangatɛmɛ fanga yɛrɛ kundama ye perepelatigɛw ka se ka di u ma se ka ɲɔgɔn faamu a la cogoya si la o de hukumu kɔnɔ sa CEDEAO fanga ɲɛmaw u ye hakilijabaw yɛrɛ kɛ min ye sini juma ye ka bɛn ni marisikalo tile 25 san 2022 ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ sigi min b'a to u ni Mali fanga ɲɛmaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu fangatɛmɛ fanga yɛrɛ kundama kan cogoya min na ka kɛɲɛ ni Musa Sayon Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye bataki dɔ ye o kɔni nana bɔ ka bin ka bɛn ni marisikalo tile 22 tɛmɛnen ye min ɲɛsilen don an ka minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔw yɛrɛ ma ka kɛɲɛ ni CEDEAO yɛrɛ ka kulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ la commission de la CEDEAO olu ye nin kunnafoni yɛrɛ bɔ ka bin nin bataki yɛrɛ kɔnɔna na ko u bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ sigi min bɛ wele k'a fɔ un sommet extraordinaire Mali yɛrɛ politiki ko bunanku yɛrɛ sanfɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin sigi ninnu kɔni cayara nka nin ye a tali dɔ ye tuguni tali min bɛna ta kɛ ganakaw yɛrɛ ka faba kɔnɔ Akra o sigi yɛrɛ senfɛ kumaɲɔgɔnw bɛna kɛ waleya minnu taara ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma ni o ye sanction ye a dɔ la ni bɛnkanw kɔni sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ la o sanction in bɛna se ka wuli kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ
min CEDEAO ka fanga CEDEAO ka ciden min tun bɛ n'o ye Goodluck Jonathan ye ale yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ yan nɔ ka bɛn ni tile 3 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn ye marisikalo tile 18 ni tile 19 a yɛlɛla k'a fɔ tile 20 yɛrɛ a ye sira yɛrɛ minɛ nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na bɛnkan kelen-kelen foyi ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la min b'a to ka fɔ fanganatɛmɛ fanga kundama perepelelatigɛw bɛ di cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ko hakililajigi la min ye fanganatɛmɛ fanga yɛrɛ ye a tun yɛrɛ la ka fɔ kalo 18 bɔɲɔgɔnko de tun don o kalo 18 yɛrɛ la min ye kalataw ye olu perepelelatigɛw bɛɛ tun bɛna kuncɛ ka bɛn ni février kalo tile 27 tɛmɛnen ye nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa olu baaraw ma se ka kɛ CEDEAO fana kɛnbɛ k'a ka ciden yɛrɛ bila min b'a to kumaɲɔgɔnw bɛ se ka sabati Mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ciden min tun nana CEDEAO tɔgɔ la n'o ye Goodluck Jonathan ye a tun nana ni kibaruya min ye o de ye k'a fɔ kalo 12 bɔɲɔgɔnko o ka fara fangatɛmɛ fanga yɛrɛ kundama kan min b'a to k'a fɔ laɲiniba minnu fɔra olu ka se ka sabati cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ko kɔni bɛ cogoya min na ni Mali fanga ɲɛmaw kɔni ka hakilinaw tɛ kelen ye cogoya si la sabu ni olu yɛrɛ ka kunnafoni yɛrɛ jateminɛ u tun ye a yira k'a fɔ u ye laɲini min kɛ CEDEAO fanga ɲɛmaw yɛrɛ fɛ o de tun ye kalo 36 bɔɲɔgɔnko bɛn ma se ka kɛ o la o kɔfɛ min ye kalo 29 bɔɲɔgɔnko bɛn ma se ka kɛ o la o kɔfɛ min ye kalo 24 ye bɛn ma se ka k'o la o ma ya sa fo Goodluck Jonathan ale kɔni seginna ka taa ci lase citigiw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko mais ni ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ Mali fanga ɲɛmaw bɛ ka nin hakilina minnu fɔ a dɔ la sa min ye CEDEAO fanga ɲɛmaw u tɛ ka ko yɛrɛ la ji ɲɛma jɔlen na sabu Mali bɛ lahala min na bi ni malidenw min ka ko don ka se ka yɛlɛmaba dɔw don Mali yɛrɛ taabolo la CEDEAO fanga ɲɛmaw tɛ k'o ta ba la cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko ni ye Mali fanga ɲɛmaw ka communiqué yɛrɛ lajɛ u ye communiqué min forobaya ka kɛɲɛ sa min ye marisikalo tile 20 tɛmɛnen ye u ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don CEDEAO ka ciden kɔnɔna na nka ciden ni olu ka kumaɲɔgɔnw senfɛ bɛnkan kelen-kelen foyi ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ olu bɛ se ka wuli cogoya min na wa olu b'a yira CEDEAO fanga ɲɛmaw na Mali kɔni mago bɛ yɛlɛma dɔw la yɛlɛma minnu b'a wele k'a fɔ ko réforme politique et institutionnelle siga kɔni t'a la olu baaraw ka kɛ ni olu kɛra a ka ca Ala fɛ malidenw kun sigilen bɛ ni fɛn min ye ni o ye ɲɛta ye o bɛ se ka sabati nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na kumaɲɔgɔnw kɔni dayɛlɛnnen don hali bi min b'a to k'a fɔ Mali ni CEDEAO u bɛ se ka bɛn ko la Mali ni communauté internationale u bɛ se ka bɛn ko la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn damadɔnin kɔni bɛ yen min bɛ a to wele kɔni bila la Assimi Goïta ma laɲini bɛ se ka sabati o fɛn damadɔnin kan cogoya min na u bɛ fɛn wele k'a fɔ sommet extraordinaire ni olu baaraw bɛna taa don jumadow ni o ye sini yɛrɛ ye ka bɛn ni marisikalo tile 25 san 2022 a yirala k'a fɔ min bɛ a to ɲangili min taara ka da Mali yɛrɛ kan ni o ye sanction ye bɛnkan dɔ ka se ka sɔrɔ min b'a to o sanction bɛ se ka wuli dɔɔni dɔɔni o ye CEDEAO ka nin sigi laɲini dɔ ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ cadre des partis et regroupements politiques pour une transition réussie olu fana kɛnbɛ bi ka wulikajɔba dɔ kɛ min bɛ a to k'a fɔ nin kalo in tile 25 mana tɛmɛ olu tɛ fanga yɛrɛ lakodɔn cogoya si la o fana bɛna kɛ gɛlɛya faralen gɛlɛya kan hakilijagabɔ bɛna kɛ min b'a to o ko ninnu bɛɛ bɛ se ka bɔ yen cogoya min na bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ka se ka kɛ fangatɛmɛ fanga a kundama kana tɛmɛ o kan kala taa olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ n'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔden dɔw bɛ bi olu kɔni kɛnbɛ k'u ka dusumakasa yɛrɛ ta bɛ ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ma min ye an ka gɔnbɛlɛw bɛ wele an bɛ hakɛto kɛ lamɛnbaaw fɛ min ye yefukow ye olu kɔni kɛlen don k'u ka dusumakasaw kɔni yira bi Mamadu Hawa Gassama
ale ka dantigɛli dɔ yɛrɛ senfɛ ni o dantigɛli yɛrɛ kɛra arajo dɔ sanfɛla la ale kɔni ye kumaw fɔ kuma min ni o bɛ dankari yefukow yɛrɛ ka adamadenya an'u ka hakɛw yɛrɛ la o hukumu kɔnɔ sa min ye jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ fondation Salif Keita olu kɔni ye hakili jagabɔw kɛ Mamadu Hawa Gassama ale ka nin kɔrɔfɔ ninnu na siga kɔni t'a la u nana ye k'a fɔ Mamadu Hawa Gassama ye nin min fɔ a ma bɛn olu ma wa fɛn do fɛn min n'a bɛ olu ka hakɛw yɛrɛ daraki maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka u yɛrɛ ka ɲɛmaa yɛrɛ ale ka kɔrɔfɔw la a ko maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye a directrice ye o ye Asetu Jalo ye a ko politique maa ka sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ min bɛ i da o kan radio so yɛrɛ sanfɛ ka kumaw fɔ jamana kɔnɔden dɔw ma mun ye maa lujuratɔw ye nin ye fɛn min olu tɛ se ka nin faamu cogoya si la o de hukumu kɔnɔ sa kunnafoni sɛbɛn in a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ wulikajɔw la bi u bɛ ɲɔgɔnyew caman na ka se ka damakasi sɛbɛn yɛrɛ ta ka don kiiri tigilamɔgɔw de ɲɛkɔrɔ min b'a to Mamadu Hawa Gassama a ye kɔrɔfɔ minnu ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma o kɔrɔfɔ ninnu bɛ se ka bɔ olu la cogoya min na Mamadu Hawa Gassama a ye mun de fɔ a ka dantigɛliw yɛrɛ senfɛ a ye a yira k'a fɔ ko an k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan ka maa lujuratɔ dɔ de minɛ ka se ka o kɛ ka jamana yɛrɛ ka a kisi nin dun ye fɛn min ni a bɛ dankari maa dɔw yɛrɛ ka hakɛ la o de hukumu kɔnɔna na bi wulikajɔw kɔni caman kɛlen don ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ fɛ u b'u k'u ka damakasi kan kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ka baaraw bɛnnen don adamadenw ka hakɛw yɛrɛ tɔbɔtɔli kan u n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnyaw na don n'a nataw la damakasi sɛbɛn bɛna taa don kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ min b'a to Mamadu Hawa Gassama a ye nin kɔrɔfɔ minnu fɔ ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma a bɛ se ka ɲangi cogoya min na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛ n'an mana. Ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana. N'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. O a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana. Jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ta. Ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ ta ka ta n'i y'o jɛ. An baw l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ min ye Bamako yɛrɛ mara ka fɔ ɲɛmaa ye n'o ye gouverneur Abdoulaye Kulubali ye ale kɔni ka jateminɛ na a ye a yira k'a fɔ wulikajɔw ko nin bɛna kɛ denmisɛnninlaka minnu bɛ yen ni olu bɛ motolapan na motolapan min n'u bɛ a wele k'a fɔ ko sifilɛ a dɔw yɛrɛ bɛ a wele tuma dɔw la ko malvi nin ye waleya ye bi ni a ɲɔgɔn yɛlɛlen don Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka sirabaw yɛrɛ ye siraba camancɛw tuma dɔ la i bɛ funankɛnilakaw de u bɛ moto boli a sen kelen kan olu yɛrɛ ka adamadenya tuma dɔ la a bɛ don galama la dɔw yɛrɛ bɛ faga a sababuya la wa u bɛ kɛ sababu ye ka maa caman yɛrɛ da don a kuma na minnu bɛ kɛ blessé wala saya fana sababu ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ a ko nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni a bɛ jamana kɔnɔden caman da kɔnɔna na wa a kɛra maa caman yɛrɛ sata ye o de hukumu kɔnɔ min ye Bamako kafo yɛrɛ ɲɛmaa ye a ko a bɛ laɲini kɛ ka ɲɛsin an ka miɲɔrɔlakaw yɛrɛ ma an ka dugutigilakaw dutigiw gwatigiw bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i denw na u ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ denw fɛ ka se k'u ladi sabu fanga kɔni tɛna sigi cogoya si la k'a ye nin dangari waleya sugu bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ la k'u ma ɲɛgɛli yɛrɛ ta ka ɲɛsin nin tigilamɔgɔ ninnu yɛrɛ ma sabu fɛn bɛ wele faransikan na ko trouble à l'ordre public a bɛ wele o cogoya de la ni mɔgɔ ma sɔrɔ la a baara la i bɛ minɛ ka di kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ma wa a dɔw yɛrɛ la ni kiiri tigilamɔgɔw ko bi i kiiri a bɛ daminɛ tuma dɔ la kalo 6 wala kalo 3 fo ka taa bila san 3 bɔɲɔgɔnko kaso la wa musaka dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka bila ka di jamana yɛrɛ ma nin sababuya la o de kumu kɔnɔ min ye Bamako mara ka fɔ ɲɛmaa ye a ko a b'a ɲini denmisɛnninlakaw fɛ u ka sabali nin baara minnu bɛ yen bi n'u bɛ k'a kɛ maa tɛ bɔ maa la koyi ni maa min kɔni b'a mɛn u k'a mɛn ni maa min ma sabali mɛn i bɛ taa di kiiri tigilamɔgɔw ma ka se k'i kiiri wa denmisɛnninlakaw dɔrɔn tɛ koyi hali ni ye an ka cortège yɛrɛ lajɛ minnu bɛ yen bi ni u bɛ motow lakulonkɛ cortège goudron yɛrɛ cɛmancɛ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔna na nin kunnafoni selen ko anw yɛrɛ ma an ye wulikajɔ kɛ Bamako yɛrɛ mara kafo ɲɛmaa n'o ye gouverneur Abdoulaye Kulubali ye ka taa ale yɛrɛ ɲininka nin ko nin kɛra cogo di
a hakilila sɔrɔla cogoya jumɛn fɛ min sɔrɔla ale da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. N tɔgɔ ye Abdulaye Kulibali. N ye baara daminɛ Bamakɔ mara kɔnɔ ni y'a kalo 3 ye administrateur civil corps préfectoral donc komandanakaw ka olu de y'o ye donc pour que mɔgɔw k'a faamu baara daminɛ komandanya la u b'a fɔ sous-préfet jan'o cɛ n ye baara dɔw kɛ bi bi in na Ala y'a latigɛ ka Bamakɔ ɲɛmɔgɔya kalifa ma Ala ni jamana ɲɛmɔgɔw ka sababu la n'u ka danaya kumandiya bɛɛ faralen don Ala de la donc ale de y'a latigɛ donc o de la sera an ma bi donc n b'a fɔ tugun o diyara n ye donc n b'aw ka bila la. Monsieur le gouverneur, an ye sɛbɛnfura dɔw ye bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ tali kɛ an ka fulankɛnilaka minnu bɛ kulonkɛ kɛ moto sen fila la i ye laɲiniw kɛ minnu bɛ se ka dabila cogoya min na ni maa ye e ɲininka o e ye nin hakilina in sɔrɔ cogo. O ɲininkali a diyara n ye hakilina in sɔrɔla cogo min hakilila a dogolen tɛ Bamakɔ ka si la k'a fɔ a bɛ wagati bɔ wagati yɛrɛ ka jan dɔɔni denmisɛnninw généralement u kulu de b'a kɛ u bɛ motow boli cogoya dɔ la a faratilen de don ko faratima de don moto yɛrɛ tɛ bolila a sen fila ka tugun u b'a kɛ cogo bɛɛ la o tɛ baasi ye nka n'i b'a kɛ kɛyɔrɔ kɔni tɛ goudron kana ye parce que goudron kana a ma dabɔ o kama dabɔra de minnu bɛ bolifɛn boli a bolicogo ɲuman na sariya hukumu kɔnɔna na mais an b'a ye fɛn dɔw bɛ kɛla moto bolibagaw fɛ komi n y'a fɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnna sifinnakaw olu de ka ca la kosɛbɛ o ko ninnu o tɛ se ka bɛn parce que fɛn fɔlɔ ye mun ye olu yɛrɛ ka lakana kama a tɛ bɛn parce que jamana kan ka jateminɛ kɛ jamanadenw bɛ lakana cogoya min a ɲuman na a ko kolonkɛla wajibi do jamana ɲɛmɔgɔw ma ka lakana la sabati bɛɛ lajɛlen olu minnu yɛrɛ bɛ baara in kɛ olu yɛrɛ kama an b'a fɔ k'a dabila ladilikan ye n'u ma dabila yɛrɛ sariya an b'a labato olu yɛrɛ kama filanan ye mun ye maa wɛrɛ minnu bɛ tirabakan boli kɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ taa ni ka segin kɛ u t'u ka ciw la u t'u ka magow la n'olu tɛ nin fɛn fɛ olu fana an kan k'u fana lakana donc u lakanani fana ye wajibi ye jamana ɲɛmɔgɔw donc kuma surunyana tiraban kana yɛrɛ lakanani o ye wajibi c'est an b'a fɔ trouble à l'ordre public u bɛ waleya min kɛ a bɛ ordre public troubler donc a bɛ na ni degun ye basigi ma donc fɛn fɛn bɛ na ni degun ye basigi ma an tɛna sɔn o ka kɛ. O ɲanginen don sariya fɛ wa? A ɲanginen don kosɛbɛ an b'a fɔ code pénal bamanankanama sariya sen min bɛ yen n'o bɛ kojugu kɛlɛ jamana kɔnɔ o b'a ɲɛ o sariya sen o y'a jira k'a fɔ ordre public n'o ye basigi ye fɛn fɛn b'a o ɲɛ komi n'a ɲɔgɔn ninnu sira circulation taa ni ka segin o bali o gɛlɛya o bɛɛ ye degun ye bɛɛ ye sariya sɔsɔ ye donc code pénal b'a ɲangi kɛbagaw ka taa kalo 6 ka taa bila san 3 a kaso komi o baaraw bɛ justice ka bolo de kan n'a ma ɲa ko minnu b'a fɔ k'u bɛ sariya sɔsɔ ka continuer malgré an ka ladilikanw kɔfɛ malgré an ka sariyaw talen au niveau de l'administration administration ye sariya ta k'a fɔ ko k'a dabila n'o la o bɛɛ kɔfɛ dɔw ko k'u bɛ a kɛ donc olu bɛ jate ko minnu y'a sɔrɔ jamana sariya karibagaw a sɔsɔlibagaw donc olu mɔgɔw an bɛna opération dɔ kɛ an bɛna baara dɔ boloda an b'u minɛ u bɛ bila tribunal ka bolo tribunal ma n'u bila yɔrɔ min ka ɲɛsin ɲangini ninnu ma kalo 6 ka taa bila san 3 o fana kɔfɛ amani fana b'a la donc ɲangili musaka b'a la musaka bɛ fana bɛ ta ka taa 4000 taa bila 4000 i b'o sɔrɔ o kɔni bɛɛ bɛ tribunal lakaw bolo. Monsieur le gouverneur an y'a ye i ka sɛbɛnfura min forobayara i ye laɲini kɛ an ka u bɛ fɛn wele faransikan na ko autorité municipale olu ka se ka lafaamuyali kɛ o lafaamuyali o bɛ daminɛ waati jumɛn. n'Ala sɔnna a daminɛ n'a ye communiqué in kɔfɛ a daminɛ si communiqué nin an b'a di maire o de ye commune lakaw ye commune ɲɛmɔgɔw k'a bila radio kɔnɔ u ka jamaw minnu b'u ka sigidaw la commune 6 bɛɛ k'u wele ka a f'u ye ka kuma denmisɛnninw maakɔrɔ minnu fana b'an bolo an y'a f'u ye fana ka kuma denmisɛnninw fɛ dugutigilakaw fana sen b'a la u ka kuma denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ ka kuma denmisɛnnin minnu bɛ nin waleya in kɛ waleya cɛjugu ni walisa amuya bɛ se ka na an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min nka o ye wajibi ye n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i k'a ɲini ka mɔgɔw la ladɔnnenya la ka mɔgɔw la faamuya la fana u yɛrɛ k'a dabila o de y'an ka laɲini k'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a man ɲi olu yɛrɛ ma a man ɲi sigida mɔgɔ tɔw fana donc fɛn fɛn tɛ bɛn e ma a tɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ ma o tɛ se ka to yen ka kɛ parce que o tɛ ko kɛta ye i yɛrɛ kan k'o dɔn i yɛrɛ ma mais komi denmisɛnnin ko don faamuyabaliya bɛ se ka na dɔw bolo dɔnbaliya fana b'a bɛ se ka k'olu kɔnɔ k'a bɛ bɛn mais n'a ma f'u ye k'a tɛ bɛn u t'o dɔn nka a mana f'i ye k'a tɛ bɛn i ko o bɛɛ la e b'a kɛ o kɔni i ni fanga bɛ ɲɔgɔn na. Monsieur le gouverneur minnu b'a a waleya sugu ninnu kɛ cortège senfɛ olu bɛ don nin kɔnɔ. cortège o minnu tɛ cortège o n'i bɛ siraba kan i man ka waleya dɔw donc i kɛra cortège la
i sen b'a la i ma kɛ cortège la i y'a kɛ ɲɛnajɛ kɔnɔna la comme dɔw bolo sport do dɔw bolo loisir do dɔw y'a kɛ farikolo ɲɛnajɛ ye bamanankan na dɔw y'a kɛ ɲɛnajɛlikɛla ye m'a fɔ a ɲɛnajɛw ti kɛ mais kɛyɔrɔ de kan ka kɛ yala a tɛ se ka kɛ duguba kɔnɔ sirabaw kan parce que e kelen tɛ siraba kan n'i ti ɲa k'i b'a baaraw kɛ i ka bɔ dugu kɔnɔ i bɛ se ka taa kɛ n'o y'i ja i ni maa se ɲɔgɔn ma i ti maa degun maa t'i degun mais ka siraba kɛ komi n'a y'a sɔrɔ a dalen bɛ e kelen kama a dilanna e kelen kama a ma dilan o kama a ma dilan e kelen kama dilanna bolifɛnw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ hadamadenw n'u ka bolifɛnw basigi kɔnɔ k'a sɔrɔ jɔrɔ t'u kan a dabɔra o kama. Monsieur le gouverneur i ka kuncɛ kuma ye jumɛn ye yan'an bɛ i sɔrɔ don n'a nataw la. Ni Ala sɔnna n b'aw ka bila la su ni tile maintenant n bɛ se ka mun fɔ o ye k'a fɔ minnu bɛ waleya in na n'o ye ka moto lapan jama cɛla goudron sanfɛ k'a kɛ kamalenya ye u k'a dabila a mana kɛ kamalenya ye kɛyɔrɔ de b'a la a mana kɛ ɲɛnajɛ ye kɛyɔrɔ de b'a la a mana kɛ sport ye kɛyɔrɔ de b'a la basikɛti bɛ kɛ basikɛti kɛyɔrɔ la balontan bɛ kɛ balontan kɛyɔrɔ la moto lapan fana dɔw b'a fɔ cross country dɔw b'a fɔ jumɛn yɛrɛ a tɔgɔw ka ca bi na ko k'i si filɛ k'i si filɛ dun o yɛrɛ ko ɲuman yɛrɛ t'o ye an kɔni o tɛ an ka laada mɔgɔ t'i si filɛ si ye Ala ta ye komi bɛɛ n'i ka kuma fɔ cogo do u y'a faamu ten donc minnu yɛrɛ bɛ baara nin kɛ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka bin olu yɛrɛ kan mais n y'o de fɔ denmisɛnninya de don a tun bɛ kɛ Bamako a ka wagati jan a bɛ wagati jan bɔ mais o tun tɛ kɛ hali nin kɛcogo la k'a dɔn k'a fɔ Bamako kununama a n'a bilama o tɛ kelen ye dɛ bolifɛn cayara da bolibagaw cayara donc denmisɛnninw k'a faamu k'a fɔ komi n'a y'a sɔrɔ an b'u ka ɲɛnajɛ contre la o tɛ an kan k'u dɛmɛ u bɛ se k'u ka ɲɛnajɛw kɛ cogo min mais hali ni baara in bɛ kɛ yɔrɔ de kan ka kɛ a la a ti mɔgɔ degun n'a kɛ nege b'i la i bɛ taa kɛ jan'o cɛ u ka baara nin dabila parce que n'u m'a dabila a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ bɛ se ka s'u ma olu yɛrɛ jan'u ka kɔlɔlɔ se tɔw donc n y'o de fɔ don nataw la an bɛna wuli ka jɔ minnu ye kuma mɛn salamu lafiya minnu ma kuma mɛn u ni fanga bɛ ɲɔgɔn na u ni gouverneur tɛ ɲɔgɔn na u ni fanga de bɛ ɲɔgɔn na maintenant an bɛ mun fana ɲini denmansaw yɛrɛ kuma denmisɛnninw an bɛɛ ye denmansa ye denmisɛnnin mana ko ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲi a fɔ a ye k'a tɛ mɔgɔ tɛ se ka den wolo ka tila k'o to yen u ka ko dɔ kɛ i k'o to yen k'o kɛ ten mɔgɔ bɛ bilasira de adamaden bɛ bilasira donc denmansaw ka u cɛsiri u ka kuma denmisɛnninw fɛ u bɛ se k'a dabila cogo min mun ye sigida chef de quartier ni u ka conseiller sigida ɲɛmɔgɔ kuma denmisɛnninw fɛ u ka nin waleya in dabila mun ye mairelakaw ye fana ka kuma denmisɛnninw fɛ u bɛ se ka faamuya sɔrɔ wasa bɛ se ka na cogo min an bɛ mun laɲinina n'o ye basigi ye goudron sanfɛ o bɛ se ka dabila cogo min ko caman bɛ yen an y'a jateminɛ n'Ala sɔnna an bɛna an kɔkɔ da o la i ye cortège ko ka moto lapan cortège la o kɔni o tɛ bɛn maintenant mun ye ka baganw kɛ yɛlɛmabila ye fana maa si t'u nɔfɛ goudron sanfɛ komi faliw b'o la komi sagaw b'o la komi misiw b'o la a bɛ se ka sirabakan kasaraw ye a bɛ se ka hadamadenw ni yɛrɛ kari donc o tɛ se ka ye k'o to ten donc minnu b'a waleya u k'a dabila sinon fanga mana wuli ɲangidi b'a la. Gouverneur n'an ma jateminɛ kɛ dɔrɔgu taw ni sasa min ninnu na o fana bɛ ka an ka funakaniw tiɲɛ bi. Olu ye fɛn minnu ye a kelen bɛ kɔnɔnafili ye bɛɛ lajɛlen mais kɛlɛ b'a kan kɛlɛ bɛ kɛla kɛlɛw bɛ kɛ patrouilles bɛ kɛ minnu b'a baara kɛ u bɛ minɛ mais a carinna kojugu n'a carinna a kɛlɛli bɛ kɛ o de ti ɲa fo bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn parce que jamana dilanni jamana ɲɛmɔgɔw b'a la mais jamanadenw yɛrɛ de b'a la fɔlɔ jamanadenw yɛrɛ de b'a la parce que mun ye sisiya min ni dɔrɔgu taw komi y'o fɔ cogo min a bɛ kɛlɛ kabini so kɔnɔ n'a kɛlɛla so kɔnɔ o bɛ caman bɔ a la mais ne ye denmisɛnnin to a yɛrɛ ma i t'a kɔlɔsi t'i ɲininka a bɛ bɔ a bɛ don ɛri min mana ja i t'a nɔfɛ mɔgɔ ɲininka mun mana n'a nɔfɛ o y'a teri ye i t'a ɲini k'a dɔn o ye mɔgɔ sugu min a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka jogo kolon dɔ ta mun tɛ yɛrɛ sago ye bon n'a dun tɛmɛna e ta kan a bɛ kɛ faso de ka degun donc o waleya ninnu a bɛ kɛlɛ la patrouille bɛ kɛ polisiw baara la gendarmew baara la nka komi a yɛrɛ la kojugu donc a kɛlɛli ma nɔgɔn an bɛ mɔgɔw sensibiliser fana wajibi de y'o ye ka mɔgɔw informer k'u éduquer mais bɛɛ k'i ka du kɔnɔna fana jateminɛ ka denmisɛnnin fana jateminɛ n'i y'a ye taabolo dɔ la mun tɛ bɛn i k'a sigi i k'a fɔ a ye nin tɛ ko ɲuman ye anw ma nin kɛ o donc n'an y'a ye an denw bɛ ka nin kɛ a b'an kɔnɔna fili mais diɲɛ kow cayara mais o t'a to k'an k'an bolo jigin Ala sɔnna a fɛn fɛn bɛ yen n'o tɛ ko ɲuman ye n'a ma ɲi maliyɛnw ma a ma ɲi Bamakokaw ma n bɛna an kɔkɔ da bɛɛ la n b'a kɛlɛ an ka kɛlɛ cogoya mais an jigi bɛ bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ninnu merci. Merci. An lamɛnbaaw nin tun ye Bamako kafo ɲɛmaa ye n'o ye Abdulayi Kulubali ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ n b'a jigiya k'a fɔ ye faamuyaw caman sɔrɔ a la waati de sera sa Malikura ko an ka taa a jɔ kɛnɛ kan n'i ko jamana i ko siniɲɛsigi n'i ko siniɲɛsigi i ko funankɛninw anw bɛ ka taa tasira min fɛ ni Ala ma fara an kan maa b'i yɛrɛ ɲininka an bɛna taa ka ko in to jɔnw de bolo n'i ye jamana yɛrɛ a circulation lajɛ kunun ko
ni tun sera mama i b'a fɔ ko hakɛ to i b'a dɔn i t'a dɔn mais bi an bɛ ka taa sira minnu fɛ maa bɛna baga i ma sansantardi sanfɛ n'i kumana fɛ a b'i fa neni wala n'i kumana fɛ a b'i ba neni i yɛrɛ den fila a b'i yɛrɛ ɲininka o lamɔ u bɛ ka taa cogo jumɛnw na bala yɛrɛ ye mun ye min ye dɔrɔku bilama ye u ka jugu bɛɛ ye anw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ waati tɛmɛnenw na a to yɛrɛ la ka fɔ n'i ye a jateminɛ denmisɛn minnu bɛ yen funankɛlilakaw la k'a daminɛ san 15 ka taa bila san 25 la kɛmɛ sara la 70 ni kɔ bɛɛ olu bɛ dɔrɔku ta a bɛ duw kɔnɔ dɔw ta dɔnnen don dɔw ta ma dɔn dɔw ta bɛ bari ka wuli ni u ye fini bila waati min na an bɛ taa komini ka taa jamini n'an ko an ka segin an danbew ma n'an ko an ka mali kura jɔ fanga de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin bɛɛ la ni dɛsɛra i ka du la fanga b'a yira du kɔnɔ denw na k'a fɔ ko ale bɛ yen o tuma dɔrɔku ko bɛ ka taa tasira min fɛ u ka jugu a bɛɛ ye o jɔn min i ka jamana di maa hakili tɛ maa min na maa min ka nɛgɛla ye dɔrɔku ye o kɔni ye balawu de ye an bɛ ala de deli ala ka hakili ɲuman di denfaw ma sabu karamɔgɔkɛ mɔgɔ min ye san 40 sɔrɔ mɔgɔ min ye san 45 san 50 sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan e b'a dɔn i lamɔna cogoya min na i bɛ se k'i kamana kan de wala i bɛ se k'i kala lafili de n'an kumana u b'a fɔ ko anw ye misiriwelelaw ye n'o tɛ bi kuma bɛɛ ma jɔ wa a ma jɔ ciden m'a fɔ san 1400 kɔ k'i bɛna musow ye muso minnu ni lankolon bɛ ka taama kɛnɛ ma ka sɔrɔ valise falen b'u bolo so kɔnɔ jɔnw denw don anw den tɛ yan silamɛdenw tɛ 100 sara la 90 ni kɔ silamɛw tɛ bon k'u ka jamana di ninnu ma k'u ka jamana mara bon an bɛ taa min ni kumana ko i ka kuma ka ca jamana a ɲɛta ye a supasuma ye lamɔ de ye ni lamɔ tiɲɛna jamana o jamana kɔnɔ t'i mago la kana o ko ɲɛɲini tuguni a banna mais ni lamɔ ɲɛna jamana o jamana na an karamɔgɔ i sigi ni o tigi o lamɔ o jamana ka ɲɛta ye an bɛ yɔrɔ min na bi mun de bɛ ka don maaw yɛrɛ hakili la ko bɛɛ k'i ta ɲini kasa tɛ nafolo la o tɛ wa ko démocratie ka sɔrɔ an bɛ min na o ye aristocratie de ye politiki mɔgɔ jamana kɔnɔden gansan bɛɛ ko n ta ɲini ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan hali ni jamana bɛ firi an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la o tɛ bi ya o tɛ n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ misi kunkolo ko la da dugu la nafa ko tɛ an b'o de la waati sera sa n'an ko an bɛ mali kura jɔ ɲɛmaw yɛrɛ ka kɛ misaliya ye k'o yira jamana kɔnɔdenw na an bɛ ala deli ala ka jamana lafiya disɛbɛ lɛnɛ pana ye a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ lakanako kibaruya ye a yira la k'a fɔ nin waati laban ninnu yɛrɛ la min ye banbanci minnu bɛ yen n'u bɛ ka alisilamɛya kɛlɛ yɛrɛ wele u yɛrɛ la bi olu ma 46 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko an ka finitigilakaw kɔni ye olu kɔni bɔnɛ u ni na wa a yira la k'a fɔ maa caman fana minɛna ka taa di kiritigilamɔgɔw yɛrɛ ma wa a yira la o n'a ta bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye donsolakaw ye o ma 32 bɔɲɔgɔnko o fana minɛna nin waati in na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɛlɛ ninnu ni nin wulikajɔw senfɛ an ka finitigilaka maa 16 bɔɲɔgɔnko o bɔnɛna u ni na maa 18 bɔɲɔgɔnko olu kɔni joginna ka kɛɲɛ sa u bɛ wulikajɔ min na bi mali yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na a yira la k'a fɔ an ka finitigilakaw u ka munumunu salow kɔni fanga bonyana min ye bɔni marabolo ye ani tesiti marabolo ye o wulikajɔ senfɛ sa u ni banbaciw kɔni nana kari ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔnya senfɛ finitigilakaw an ka kulu yɛrɛ kɔnɔ olu maa 16 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni na ka maa 18 bɔɲɔgɔnko k'olu bana dɔw yɛrɛ ka bana yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ ko o jugara dɔɔni a yira la k'a fɔ min ye an ka minɛ dɔw fana ye olu fana nana tiɲɛ banbaciw tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ ka kɛɲɛ ni abdulayi jara ale ka fɔsiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye bɔni marabolo yɛrɛ kɔnɔna ye ka taa se tesiti mara ma ninnu kɔni kɛra yɔrɔ min ni banbaciw kɔni ka munumunu salo tun ka bɔ a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni marisikalo tile 21 san 2000 ni san 22 min ye an ka finitigilakaw ye olu ka munumunu senfɛ u nana kariɲɔgɔnya dɔ kɛ ni banbaciw ye a kɛra sababu ye an ka finitigilaka maa 4 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔnɛna u ni na o kɔfɛ a tun yirala k'a fɔ
ni ma nani de tun jate bɔra an ka finitigilakaw yɛrɛ ka kuru yɛrɛ kɔnɔna na nka nin kɔfɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ ɲininiw kɛra maa 16 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna u ni na ka maa 18 ko olu yɛrɛ jogin wa o senfɛ sa maa minnu joginda juguman dɔw yɛrɛ bɛ sɔrɔ u la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye an ka minɛn dɔw ye olu fana taara Banbanti tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ wala an ka fɔ an ka minɛn dɔw yɛrɛ tiɲɛna Banbanti tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka kuru ɲɛma min bɛ yen ni o ye chef d'état-major des armées ale ka perepelatigɛw yɛrɛ senfɛ a ye a yira k'a fɔ min ye Banbanti maa 37 bɔɲɔgɔnko olu kɔni neutraliser la komi nansaraka ni ko neutraliseli a bɛ se ka kɛ ka bɛrɛ yɛrɛ don u la wala k'u bɔnɛ u ni na nka a yira la k'a fɔ maa 37 ɲɔgɔn o kɔni neutraliser la o kɔfɛ maa 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni minɛna ka taa u lamɛn gendarmelakaw yɛrɛ fɛ yen ka tila k'u ka maramafɛnw yɛrɛ caman kɔni minɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɛlɛ in yɛrɛ senfɛ sa kunnafoni kɔni dalen kɔ an ka avion bolibaw yɛrɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ ni pankuru ye olu ka wulikajɔw kɔni fanga bonya la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ serma ani tesit ka se ka gosiliw yɛrɛ caman kɛ min b'a to an ka finitigilaka minnu bɛ dugumana la ka olu yɛrɛ dɛmɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in yɛrɛ la maa minnu bɛ n'u b'a wele k'a fɔ groupe à l'islam et aux musulmans olu ka munumunu salo ka bon nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ani état islamique au grand sahara olu fana ka munumunu salo ka bon nin yɔrɔ kɔfɔlen in na kosɛbɛ nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw Mali ani a bonya yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ yɛrɛ la bi ka se ka Mali fan caman yɛrɛ mɔmɔ min b'a to ni maa kɔfɔlen ninnu bolofara bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka se ka dankari o la o de hukumu kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nin dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ san mara yɛrɛ kɔnɔna na min ye Kucala marabolo ye munumunu kɛ o yɔrɔ la min ye Baɲankara marabolo ye munumunu kɛ o yɔrɔ ninnu na Seku marabolo ka taa fara Tombouctou mara ka taa fara Mopti mara yɛrɛ kan munumunu salo kɔni caman kɛra nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kosɛbɛ o munumunu caman yɛrɛ kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ min ye maramafɛn dɔw ye o kɔni nana minɛ Banbanti tigilamɔgɔw bolo ka se k'u ka maa caman fɛnɛ minɛ ka taa bila an ka kiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko hali bi min ye donsolaka dɔ ye maa 30 ani maa 2 bɔɲɔgɔnko olu kan nana minɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ bolo olu ka kuru yɛrɛ kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ min ye métrailleur ye ani u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko carbine chinoise olu kɔni ye fɛn min u nana minɛ donsolaka dɔw yɛrɛ bolo nka an bɛ waati min na i ko sisan a yirala k'a fɔ maramafɛn yɛrɛ donsolaka minnu kɔni bolo olu kɔni kana bilala nka finitigilakaw ye a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka maramafɛnw kɔni bila min b'a to k'a fɔ baara minnu bɛ senna bi maramafɛn bɛ maa minnu bolo ka se ka u bɛ fɛn wele faransikan na ko procédure du recrutement spécial maramafɛn bɛ maa o maa bolo ne tɛ finitigilaka ye i ka se k'a bila cogoya min b'a to finitigilakaw ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na nka kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin munumunu senfɛ sa maa 11 bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana minɛ maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen don ka fɔdon barani yɛrɛ don dugu jukɔrɔ min b'a to an ka finitigilakaw tɛmɛtɔ u ka mobili bɛ se ka taa yɛlɛ ni fɔdon barani ninnu kan cogoya min na o kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu y'u ka jateminɛbaw ye ye olu fana dɔw minɛ ka taa u bila an ka gendarmelakaw olu ka bolo kan olu maaw la sa a yirala k'a fɔ min ye Boubacar Noum Diallo ye ale b'a la min ye Pathé Diallo ye ale b'a la min ye Osei Bari ale b'a la min ye Umaru Koli Bari ale b'a la Ismaïla Bari ka taa fara Abdoulaye Faki Traoré Umar Traoré Abdoulaye Samba Bari Sidi Diko ani maa dɔ fana bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Mahamudu ale fana b'a la an bɛ waati min na ko sisan munumunu salow kɔni caman kɛlen don an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ o munumunu kɔfɛ a yirala k'a fɔ min ye balo yɛrɛ a tɔni 5 bɔɲɔgɔnko an ka finitigilakaw nana tɛgɛ da o kan Seku mara ani Mopti mara la u bɛ taa balo minnu minɛ maaw la k'a fɔ ko jaga yɛrɛ don u ka o jaga mara yɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na tɛgɛ taara kɛ nin fɛn kofɔlenw yɛrɛ ka yen nɔ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon ye a yira k'a fɔ min ye Sumeli Bube Mayiga ye ala ye ale ka kalifa yɛrɛ minɛ a la ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 12 waati ninnu na an ka kɛnɛya furakɛli yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ clinique Pasteur sigida yɛrɛ 4nan kɔnɔna na a yirala k'a fɔ hukumu kɔnɔ sa balimaw ni sigiɲɔgɔnw baaraɲɔgɔnw
olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'u kunda Sumeli Bube Mayiga ale ka du yɛrɛ kɔnɔna kan nga baronako yɛrɛ kɛra mun ye min ye Mali ka ministre min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ professeur Ikasa Mayiga ale yɛrɛ bɛ ministre so ɲɛma na u bɛ yɔrɔ min wele k'a fɔ ministère de la refondation de l'État en charge des relations avec les institutions monsieur Ibrahim Ikasa Mayiga a yɛrɛ la k'a fɔ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ k'i kunda Sumeli Bube Mayiga ale ka so kan a ye conseiller so in kunnafoni a yira k'a fɔ maaw kɔni ye wo de ci ale la k'a ɲini a fɛ u tɛ fɛ k'a ye nin kɛnɛ in yɛrɛ kan cogoya si la nin kɔni kɛra su yɛrɛ fɛ nka maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ sa Sumeli Bube Mayiga ale kanuba minnu bɛ yen u kɔni dusukun tɔɔrɔlen don an bɛ waati min na i ko sisan tiɲɛ don kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko saya kɔni ala ka baara de don wa maa si tɛ sa ni ala ka latigɛ tɛ nka tuma dɔ la maa bɛ tugu ka maa fa tuma dɔ la maa bɛ se ka hali marifa ci maa la a bɛ k'a sababu ye o ye sababu nasiraw ye nka an bɛ waati min na i ko sisan jalaki kɔni caman kɔni binnen bɛ min ye an ka jamana faamaw yɛrɛ kan k'a yira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ min ye Sumeli Bube Mayiga a masurunyamaw min ye a furumuso a n'a ka avocaw ani dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ka baara ye kɛnɛya baaraw ye olu tun ye a yira k'a fɔ fanga ɲɛmaw yɛrɛ la Sumeli Bube Mayiga ka bila ka taa furakɛli yɛrɛ la min b'a to furakɛli dɔw bɛ olu tɛ ka kɛ o bɛ taa kɛ jamana yɛrɛ kɔ kan nka a kɛra fɛn ye sa jamana faamaw m'u tulo don a la cogoya si la a kɔni a tun yɛrɛ la k'a fɔ waati tɛmɛnenw na kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛ ko Sumeli Bube Mayiga bɛ lahala min na a man ka tɛmɛ kalo 2 kan n'a ma taa furakɛ a fɔra cogoya min na a ma tɛmɛ o kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Sumeli Bube Mayiga n'i ye diɲɛ ye jateminɛ kɛ maa dɔw maa min ni a ye baarabaw kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye k'a fɔ jamana yɛrɛ service de renseignement n'o sécurité d'État ye a y'o ɲɛmaya yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye k'a fɔ jamana yɛrɛ ministre so min bɛ n'o b'a fɔ k'a fɔ ministère des affaires étrangères a y'o baaraw ɲɛmaya yɛrɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye ministère de la défense ye a y'o ɲɛmaya fana kɛ jamana kɔnɔ min ye k'a fɔ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmaya n'o ye premier ministre ye a y'o baaraw kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛma de don koyi bɛrɛbɛrɛtɔn min n'u b'a wele k'a fɔ asuma nin bɛɛ kɔfɛ sa a yira la k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga ale yɛrɛ kɔni masurunyamɔgɔw bilama u kɔni dusukun kaminen don dusukun kɔni fununen don bi jamana fanga ɲɛmaw waleya min taara ka ɲɛsin Sumeli Bube Mayiga ma a ma bɛn u ma cogoya si la nka o n'a ta bɛɛ min ye ministre min bɛ yen n'o ye professeur Ibrahim Ikasa Mayiga ye a tun yira la k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga a teri de don koyi a bɛ waati jan bɔ nka o n'a ta bɛɛ olu minnu bɛ yen bi ɲɛmaya yɛrɛ kɔnɔna na u ma se ka galabu yɛrɛ sɔrɔ ka ɲini fanga ɲɛmabaw yɛrɛ fɛ min b'a to sira bɛ di Sumeli Bube Mayiga ma a ka se ka taa a yɛrɛ furakɛ an bɛ waati min na i ko sisan Sumeli Bube Mayiga a balimaw ani a sinjiw ani a baaraɲɔgɔnw journalistes ka fara politikimaw kan ka fara ale ka sonalidobaw kan ninnu bɛɛ lajɛlen dusukun kaminen don k'a ye k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga maaw tun jɔrɔlen bɛ a ka kɛnɛya ko la cogoya min na k'a yira k'a fɔ n'a ma taa furakɛ kɛnɛ ma a laban a bɛna fatu kaso yɛrɛ kɔnɔna na a fɔra cogoya min na a kɛra ten kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon. Tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana. An lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ bi M5 RFP yɛrɛ kɔnɔna na a kɔni kɛn bɛ bi dagaba wuli ye dɔgɔkun tɛmɛnen na min ye Koniba Sidibe ye ale M5 RFP a comité stratégique o ɲɛma don wa bɛrɛbɛrɛtɔ ɲɛma fana don o kɔfɛ Mohamed Ali Bachili ale fana M5 RFP a ɲɛma so min bɛ n'o ye comité stratégique ye o fana ɲɛma don bɛrɛbɛrɛtɔ ɲɛma fana don o kɔfɛ Kawral International n'o ye Alhaji Toure ye ale fana M5 RFP a comité stratégique ɲɛma don ninnu bɛɛ lajɛlen bataki kɔni bɔ ka bin k'u ka dusumakasa yɛrɛ yira M5 ka ɲɛnamaya bɛ ka kɛ kɛcogo min na bi olu fɛla tɛ a dɔw yɛrɛ sera yɔrɔ la yɔrɔ min n'u tun ye a ɲini jamana fanga ɲɛma yɛrɛ fɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye Sokɛli Kokala Mayiga n'a ma démissionné u ka a bɔ marabolo yɛrɛ ɲɛmaya la o hukumu kɔnɔ sa M5 kɔni kɔnɔna na jɛkulu dɔw nana fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka fɔli la k'a bɛ t'i jɔ parti 16 yɛrɛ la olu ka jɛkulu u ye sigi ka fɔ kɛ ka se k'u ka hakilinaw yɛrɛ fɔ jamana mara tacogo kan jɛkulu yɛrɛ bɛ wele k'a fɔ ko AR Mali o kɛnɛ kan sa
min ye jamana ministre dɔ tun bɛ yen ko Modibo Kone ale tun bɛ yen o kɔfɛ min ye Modibo Kajoke ale tun bɛ yen fo ka taa fara professeur Ibrahim Ikasa Maïga kan ani M5 maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan sigi yɛrɛ wulilen kɔ an y'an madon Modibo Kone la k'ale ɲininka sigi in laɲini tun ye mun ye min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. jamana ka kɛnɛ donc an nana ɲɔgɔn ye de ka se ka hakilila jira ɲɔgɔn na AR Mali taɲɛ kun na AR Mali a fɔra ye cogo min regroupement de partis politiques ni association don an ko an bɛna kuma hakilila minnu b'an na transition kɔnɔ ka soutenu ka transition membre soutenu ka transition président soutenu ani premier ministre an ka objectif ye min ye transition in ka se ka ban hɛrɛ la pour aboutir à des élections crédibles pour tout le Mali o y'an ka objectif donc ko b'o dilan an b'o kɔnɔ voilà. An b'a dɔn k'a fɔ M5 ka ɲɛta sɔrɔla ni fara ɲɔgɔn kan de ye k'a fɔ aw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka baara kelen ta nka bi an y'a ye jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen bi n'a bɛ M5 kɔnɔ ni FSD don Modibo Sidibew ni Baciliw ni fɛn wɛrɛw olu kelen ka hakilina wɛrɛw fɔ bi k'a fɔ aw ka ɲɛmaaya a bɛ ka kɛ fɛn min ye a ma bɛn olu ma aw kun da ma se o ma wala aw bɛ fɛ M5 fana de yan. non hakilila jɛkulu kɔnɔ kuma bɛɛ mɔgɔw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais hali bi kuma ɲɔgɔnya bi M5 comité stratégique mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma ɲɔgɔnya min filɛ nin ye e y'o min fɔ tan dɔ c'est vrai hakilaw tɛ kelen waati dɔw la mais objectif ye min ye ka se ka jamana bɔ an bi kuru min kɔnɔ sisan o objectif ye kelen ye donc n bɛ se ka min f'i ye o la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan kuma pour que an ka bɛn ko tɔw ɲɛ taa kun na pour que an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ jusqu'au bout de la transition. Minnu ko a ye kɛlɛ kɛ ko ka dɔ bɔ i ta ka train de vie la bi aw ka sɔn ko CNT maa 147 k'aw b'o féliciter maliyɛnw b'o faamu cogo di. oui mais a ma kɛ fɔlɔ a fɔra mais a ma kɛ fɔlɔ. Électrique kɛra ka ban. Électrique kɛra mais e donna yala doni ka di yɛrɛ mais i ma don fɔlɔ. donc aw tɛna don a la. ah mɔgɔ ma don fɔlɔ ni mɔgɔw donna a fɔra ye sisan k'a fɔ budget min bɛ CNT la o bɛ permis ka taa fɔ 147 la donc ce n'est pas un dépassement e yɛrɛ b'a dɔn min bɛ sen na sisan budget gouvernement yɛrɛ a réduit à 85% et pourtant ça marche salaire bɛ kɛ sécurité bɛ kɛ armée bɛ baara la terrain kan. Donc, ce qui veut dire que la transition est en train de se battre vraiment, malgré effectivement la sanction que nous vivons. Tu vois, aujourd'hui, depuis plus d'un an, il n'y a pas d'appui budgétaire pour le Mali. Et pourtant, ça vit. Ça se passe très bien. Contrairement aux autres régimes passés où il y avait des appuis à ne pas en compter. Donc, il faut vraiment, train de vie de l'État, train de vie de l'État, il faut que la Djabi comme le ministère de l'Abi, ni pour y aller qui va dormir bala. Monsieur Kofi au Kona Lokon. Nous nous pouvons traîner sur Yamayabi, Kouganga, Dobu, Kakarosara ou Privilège, les gars qui n'aiment pas. Et tu sais qu'à faire fio là. Tu sais qu'à faire fio parce que Maroka Fort, Chamambora, ministre qui a fait avantage là. Ministre qui a carburant diminuera. Ministre qui a déplacement diminuera. RFC a déterminé que Kamini, on a déplacement à l'extérieur, Nabora, ministre des Affaires étrangères là, et le ministre Damado là, ce n'est plus comme avant. Donc, Abou Bedja parce que c'est les déplacements à l'extérieur qui coûtent beaucoup d'argent. Les sanctions à Nasrate. Parce que Djamana Dobe Amse Katao. Mais pourquoi on va Dabla? C'est parce qu'on veut un peu diminuer le train de vie de l'État. Nous préférons aujourd'hui les vidéoconférences et autres là que de prendre l'avion et partir. Et là, ce n'est pas une sanction. C'est pour vous dire que vraiment, en bas, mais ni minti ko bike no kanga déplacement ka ke obike parce que oye au normalement tu vois nimba ira ka foko AR Mali bina cheboke kalata na taula wa activité kalata anti cheboke ce n'est pas à l'ordre du jour en M5 RF là en baraka no follow faut attention en joro là ka fo aywa anga ben kelenga pour que cheboka ke ambo au fond de merci ne ko kana ka tinya fo Mali de an b'aw nun tun ye minisiri Modibo Kone ye ale kɔfɛ min ye Modibo Kajogo ye an ye a fana ɲininka min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye Modibo Kajogo an bɛ kunnafoni dilaw ka weleli kɛnɛ kan ka wele ka a f'u ɲɛna ko a ka d'an ye ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔyaso n'o ye président ni premier ministre ye ka u kɔrɔmatintin k'an hakilila di jamana ko caman bɛ yen o k'u taabolo k'an hakilila di olu fana kan ka sɔrɔ ka kuma di ɲiningalikɛlaw ma olu fana ka ɲininkali kan na ni
u yɛrɛ hakili la u mago bɛ jaabi la kuma minnu na an ka se ka dɔɔni fɔ olu la. Yani an bɛ don ɲininkaliba ninnu na aw tun ye laɲini kɛ waati tɛmɛnenw na min ye point 10 ɲɔgɔn ye M5 ka laɲini kɔnɔ ko k'olu sabati e bɛ se ka mun fɔ an ye bi o point 10 in jumɛn ni jumɛn waleyala la. Point 10 in point kelen min ni o ma waleya anw tile la point 10 na o ye démission du gouvernement de parce que an y'o ɲini an y'o di bandaw ma an ko ka gouvernement bɔ yen ko ka gouvernement kura sigi o gouvernement taara n'o bɔra la kɔnɔntɔn tɔ bɛɛ a bɛɛ waleyala. Jumɛn ka dɔ fɔ ta min waleyala. N'i ye a jateminɛ y'a dɔn an ka lutte contre la corruption b'a la ne hakili la ko caman kɛra i yɛrɛ o ye jamana kɔnɔ yan yurugu kɛlɛli o bɛ senna a waleyara an y'a fɔ k'an bɛ assise nationale de la refondation kɛ assise nationale de la refondation fana kɛra an ye fɛn caman fɔ a la a bɛɛ kɛra. Monsieur le ministre ne ye nin fɔ est-ce que i tɛ maliyɛnw hakili wasu dɔɔni wa waati min na maliyɛnw kun sigilen bɛ ka dossier ba min kɔnɔ n'o ye Bakari Togola ka dossier ye fo an ma ɲa ministre yɛrɛ ye sɛbɛn ci ka ɲɛsin kiiritigɛbaaw ma ne ko yuruguyurugu bɛ ka kɛlɛli bɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ i bɛ fɛ ka mun de fɔ wala i bɛ ka ko in lama mun de. Mɔgɔ tɛ se ka ko ɲini k'a lakari ɲini quoi i b'a dɔn an ka jamana sariya sun bɛ cogo min na an ka jamana sariya bɛ cogo min na mɔgɔ min bɛ kiiri tigɛ o sɛbɛnnen tɛ foyi la a sɛbɛnnen b'a yɛrɛ la n'i ye kiiri di juge ma ka ban i tɛ se k'a fɔ juge ye a taa numan bolo fɛ walima taa kini bolo fɛ a yɛrɛ b'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na a bɛ baara kɛ n'o ka tila de. i bɛ fɛ ka ministre jalaki yan. n tɛ ministre jalaki dɛ n bɛna min f'i ye n b'a f'i ye ko juge a ye min ye a ye fɛn faamuya cogo min na a b'a hakilila di ten i tɛ se k'a ɲini gouvernement fɛ ko gouvernement k'a wajibiya ka ko kɛ min man d'a nin ye n'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ n'a fɔ i ye sariya dɔ sɔsɔ a ko kɛlen ministre sigasigara ministre fana ko bon min n'a ɲɛɲini k'a lajɛ yala baara in kɛra ka ɲɛ a ma kɛ ka ɲɛ an b'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ an b'o jaabi kɔnɔ. min ye ka fɔ 11 mɔgɔ minnu fatura bi a ko bɛ cogo di. o enquête bɛ sen na a enquête dayɛlɛla a mɛnna. maa dɔw minɛna dɛ a bɛ ɲɛna kalo 4 bɔ. i yɛrɛ b'o kalama ne fana o de f'i ye mɔgɔw minɛna. n'a bɔr'o la ko wɛrɛ ma k'a ko la tuguni. o bɛɛ ye ko kelen de ye quoi c'est à dire n'i y'i ka dossier di tribunal ma ka ban tribunal sɛbɛnnen tɛ mɔgɔ wɛrɛ la n'a yɛrɛ tɛ quoi donc olu bɛ taa n'u ka dossier de ye u ka rythme na u b'u ka enquête kɛ n'a labɛnna tuma min u sɔrɔ ka dossier datugu mais i tɛ se ka dossier di juge ma ka tila ka tugu juge nɔfɛ k'i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan parce que anw bɛ premier ministre ye exécutif ye olu ye pouvoir judiciaire ye donc ni pouvoir judiciaire b'a ka baara kɛ i bɛ pouvoir judiciaire to a k'a ka baara kɛ wala k'a baara kɛ. aw b'o dɔn yan'aw ka na mun na aw tun bɛ k'a guwan mɔgɔw ko k'o baara olu sabati. ayi an ko k'a baara daminɛ de an y'a daminɛ wa n'a daminɛna ka ban dɔrɔn o y'a bannen a tɛ jɔ a machine tɛ jɔ a bɛ taa de fo ka taa s'a dan na. k'a ye k'a fɔ M5 yɛrɛ kɔnɔ bi maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko premier ministre n'o ye M5 comité stratégique ɲɛmaa ye ko a ka démissionner ko sabu a tɛ se ka jamana in kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko M5 a comité stratégique ɲɛmaaya ni premier ministre y'a k'olu tɛ se ka taa k'a bɛ ka baaraw kɛ bi olu tɛ ka se ka min faamu aw ka hakilina ye mun ye nin kuma in kan. e ko M5 mɔgɔw de y'a fɔ M5 mɔgɔw de y'a fɔ ni M5 mɔgɔw y'a fɔ o fini nɔgɔ bɛ ko anw ka so de quoi. donc e tɛ nin si kalama. ni ne b'a kalama ne t'o kuma fɔ kɛnɛ ma quoi an ka fini tɛ ko kɛnɛ ma an b'a ko so kɔnɔ n'a nɔgɔlen don ka tɛmɛ o kan an bɛ taa n'a ye fo so kɔnɔ n'a nɔgɔra ka tɛmɛ o kan an bɛ taa n'a ye fo. donc an bɛ taa ko so kɔnɔ de. non est ce que tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ. n ko an bɛ taa an ka fini ko du kɔnɔ ni M5 mɔgɔ de y'a fɔ dɔrɔn an bɛ t'o ɲɛnabɔ du kɔnɔ parce que ne bɛ M5 la ale bɛ M5 la donc ni problème bɛ yen nɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ an bɛ t'o kuma fɔ M5 de kɔnɔ quoi an t'o fɔ kɛnɛ ma quoi. aw ka nin kulu in an y'a ye M5 tɔnba minnu bɛ yen URD ani Modibo Sidibe ka parti fo ka taa se Koniba Sidibe Mohamed Ali Bacili madame Sika Soso ka association nin si tɔgɔ tɛ aw ka nin kulu in kɔnɔna na ninnu dun ni bɛ M5 na ninnu de y'a nin ye o tuma na mun de bɛ M5 kɔnɔ juste an bɛ se ka min faamuya. i ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye anw ɲɔgɔnna 13 de bɛ M5 kɔnɔ wa olu bɛɛ b'i n'a fɔ anw donc olu caman ka bon ni anw yɛrɛ ye
nin ye anw de ye nin ye anw ta de ye quoi nin y'anw jɔyɔrɔ de ye M5 ko la madame Si jɔyɔrɔ bɛ yen FSD jɔyɔrɔ bɛ yen an ko Mali dɔrɔn o ye madame Si ka fɛn fasoden bɛ yen o ye Bacili ka regroupement ye olu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen nin organisation bɛɛ bɛ yen wa nin bɛɛ bɛ nin na nin bɛɛ b'a la ka baara kɛ ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen anw ni olu de faralen don ɲɔgɔn kan. aw dun ye san sɔrɔ waati min na de aw tun bɛ ɲɔgɔn bolo aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka baara kɛ. hali kunna sini an tun bɛ ɲɔgɔn na an ma fara anw bɛ baara la don o don hali bi mais an ye jɛkulu 13 de ye jɛkulu 13 in bɛɛ ka siège bɛ a damana jɛkulu 13 in bɛɛ n'a ka ɲɛmɔgɔso don donc an bɛ M5 la o tɛ jɛkulu si bali k'i ka baara kɛ a tɛ jɛkulu si bali ka conférence de presse kɛ a tɛ jɛkulu si bali ka meeting organiser a tɛ jɛkulu si bali foyi la donc bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i ka siège mais an bɛɛ jɛlen don duba min kɔnɔ o duba de tɔgɔ ye ko M5 o siège bɛ Badalabugu jɛkulu kunna sini an bɛɛ ɲɔgɔn na jɛkulu dɔw bɛ M5 kɔnɔ bi ko premier ministre ka démissionner e ka hakilina ye mun ye nin kan e ma k'olu bɛ M5 kɔnɔ ɔ ni min bɛ M5 kɔnɔ dɔrɔn o bɛ ko du kɔnɔ de quoi n'a kuma fɔra an bɛ taa ɲɛnabɔ du kɔnɔ an bɛ taa ɲɛnabɔ du kɔnɔ i ka kuma laban ye jumɛn ne ka kuma laban jamana in ko ka gɛlɛn an bɛ yɔrɔ min na bi waati sera maliyɛnw ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ an ka ɲɛsin jamana in ma kunu aw fana tun b'aw ka kɛlɛli la an ka fara ɲɔgɔn kan parce que aw donna la bi aw b'a fɔ ko maliyɛnw ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ an ma bɔ o sira kan parce que aw b'a la bi an ko maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ parce que maracogo dɔ tun bɛ yen o tun ye maracogo jugu ye an farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ an b'a la k'a ɲini maliyɛnw fɛ tuguni an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi an ye kɛlɛ min daminɛ an ka continuer a la an k'an ka jamana bɔ bolo la ne hakili la depuis waati dɔ la an ɲɛ b'a la an bɛ sira ɲuman kan n'i ye lakana cogo lajɛ baaraba de b'a la ka k'o la jamana ko bɛɛ ye lakana de ye ni lakana tɛ yen kalan tɛ yen ni lakana tɛ yen sugu tɛ jɔ sugu tɛ sigi ni lakana tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ lakana b'a la ka sabati ne hakili la n'o bɛ jamana kɔnɔ ka ban an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana bɔ bolo la o de ye ne ka kuma laban ye merci beaucoup an lamɛnbaaw nin tun ye Modibo Kajɔkɛ ye ale kɔfɛ min ye madame Asko Fare Wulimatu Fofana o tɛ wa wala Wulimatu Tambura de don ale fana ye seeda min di an ma an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ ta ka ta Wulimatu Tambura madame Asko Fare bon an bɛ AR Mali ka kɛnɛ kan Alliance pour la refondation du Mali ni jɛkulu in sigira waati min aw fɛ jɛkulu in sigira a bɛ wagati bɔ kabini juillet ni hakili ka ɲi juillet 2020 avant même le coup d'état pendant la lutte même du M5 jɛkulu in sigira o kuma na aw ka bi sigi in na bakuruba la kumaw sigi bolila mun ni mun de kan bon an ka kumaw bolila min kan d'abord ka AR Mali k'a lakodɔnya k'a dɔn ka a ka laɲiniw ye minnu ye mɔgɔ hakɛ jumɛn parti hakɛ minnu b'a kɔnɔ jamanadenw ka se ka a lakodɔnya kosɛbɛ filanan ye min ye min yɛrɛ tun ye a ko kolomayɔrɔ yɛrɛ ye ka transition u jukɔrɔma dɔn a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko soutien à la transition k'a yira k'a fɔ transition in an yɛrɛ ka transition don parce que transition nana cogo min na a nana M5 ka kɛlɛ de k'o dafa marifatigiw nana ka na M5 donna a ka kɛlɛ la ka fangakɔrɔ min tun fɛlen tɛ o tun b'a fɛ fangakɔrɔ in ka taa k'a dan ko caman kan donc o taalen transition nana donc an b'an yɛrɛ ye transition in kɔnɔ a premier ministre yɛrɛ fana ye M5 ɲɛmɔgɔ ye donc transition in an b'a jateminɛ k'a fɔ transition in y'an ka transition aw ka nin kuma fila ninnu bɛ ɲɔgɔn ta wa waati min na M5 ɲɛmaa dɔw bɛ k'a fɔ bi ko premier ministre ka démissionner k'a bɛ jɔyɔrɔ fila la bi comité stratégique ni premier ministre k'olu tɛ sɔn o ma k'a bɛ ka M5 kɛ a yɛrɛ ta ye o waati kelen M5 maa dɔw fana ye jɛkulu dɔ sigi k'a fɔ k'olu bɛ transition soutenir u bɛ premier ministre soutenir maa b'o faamu cogo di n bɛ k'a perepere latigɛ jɛkulu in ma sigi bi jɛkulu in bɛ yen kabini M5 bɛ kɛlɛ la tuma min na maintenant
comme bolofaraw de ka ca M5 kɔnɔ bolofara 13 de b'a kɔnɔ an y'a o 13 dɔ de donc an bɔra k'a fɔ an bɛ transition soutien an bɛ transition fangaw an b'u dɛmɛ maintenant kɛlɛ min bɛ M5 kɔnɔ ɲini a bɛ fɔ bamananw b'a fɔ ka zana na ɲini nɛ yɛrɛ bɛ kɛlɛ. est-ce que de ma bɔ ɲini nɛ ko la. a ma b'o la. ko ka démission fɔ. bon démission minnu bɛ k'o fɔ o tɛ M5 mɔgɔw ye ne kɔni ye démission. bon de toute façon. i b'olu bɔ a la. ma kawral bɔ a la mais bɛɛ n'i hakilinata mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si bali a ka miirinata fɔ an bɛ liberté de la presse la liberté d'expression mais furugu bɛ se ka ye fɛn bɛɛ la. ni mɔgɔw jɛra n'a fɔra mɔgɔw a n'an ka jɛ a fɔra a ye n'an ka kɛlɛ o bɛɛ b'a kɔnɔ mais fɔ ka bɛn bɛ kɛ conférence la an y'a fɔ tubabu ka zana fana na ko fini nɔgɔ a bɛ ko so kɔnɔ donc nin ko in n'Ala sɔnna u bɛ siri a la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu. k'a fɔ ko min ye CNT membre ka taa 147 la aw ka hakilina ye mun ye a la. bon 147 nin o bɛɛ ye walasa mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan bɛ fɔ min ma tubabukan na ko inclusivité parce que jɛkulu dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ dɔw ma don a kɔnɔ donc u b'a yira de k'a fɔ bi bi in na an b'a fɛ maliyɛnw bɛɛ ka bɛn kelen na u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ CNT dayɛlɛ kun ye. o ye jɛkulu jumɛn minnu m'u yɛrɛ y'a kɔnɔ. bon hali M5 b'o la parce que M5 a daminɛ na M5 jama ma don a la a bɛ fɔ min ma représentation k'a kɛ hakɛ ye. u ni hakɛ min man kan u ma sɔrɔ a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen fana minnu société civile mɔgɔ dɔw fana bɛ yen minnu ma don a la olu bɛɛ de bɛna u yɛrɛ sɔrɔ. donc aw tun bɛ min fɔ k'a fɔ CNT illégal illégitime o to tiɲɛ dɔɔnin ko de tun don wa. dɔɔnin ko tun tɛ bɛnkan fana sɔrɔ olu la fɛn bɛɛ ye bɛnkan de bɛnkan sɔrɔla o kuma bɛɛ la bi bi in na. ɲɛmaa dɔw ko bɛnkan kɛra olu kɔ k'u t'a kalama. n y'o de f'i ɲɛna o ye sokɔnɔ kɛlɛ ye an b'o ɲɛnabɔ sokɔnɔna na n'Ala sɔnna. waati min na u b'a la k'a fɔ ko ka État ka train de vie réduit ko ka institution dɔw datugu ko nafa t'u la o waati kelen n'aw nana dɔ fara jamana ka musaka kan maa b'o faamu cogo di. n'i y'a ye bi bi in na ni CNT dɔ farala jama kan o bɛ nafa min nati jamana kɔnɔ a bɛ na ni bɛn min ye i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ musaka lajɛ o kɔrɔla la i tɛ se k'o lajɛ et puis an y'an réponse di conférence de presse la. yɔrɔ si a ma fɔ an ye ko collectif budgétaire kɛra pour que ka dɔ fara budget kan donc an kɔni ka jate la o kuma tɛ yen. mɔgɔ 121 ani mɔgɔ 147 techniquement e bɛ se k'o ɲɛfɔ cogo di ko fɛn tɛ fara budget kan. techniquement n y'o de f'i ɲɛna a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara a kan mais a kuma ma fɔ ni fɛn min ma fɔ yɔrɔ kɔni i tɛna t'o inventer a kuma ma fɔ. i ni ce. merci. Anabaw nin tun ye M5 RFP wa bolofara min bɛ n'o ye AR Mali ye nin tun ye olu ka seereya damadɔnin ye o kɔfɛ jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie olu ka ɲɛma e ko ɲɛmaya yɛrɛ ma minɛ ale la kunungo wa n'o ye Dr Modibo Sumare ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa se a fana ma u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka laɲiniba dɔ kɛ o sigi kɔnɔ min sɔrɔla Modibo Sumare da an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Dr Sumare Modibo ne ye parti AFD président ye ne ye plateforme ARP premier vice président ye et ne ye cadre d'échange des partis et regroupement des partis pour une transition réussie n'o o président en exercice d'ailleurs mandat bɛ ban bi. ayiwa aw ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ ka hakilinaba dɔw fɔ min ye fangalatɛmɛ fanga taabolo ye k'aw fɛla di a la komi a bɛɛ ye nansarakan ye bakurubaya la i bɛ se ka mun ni mun fɔ an lamɛnbaa minnu bɛ bamanankan fɛnɛ lamɛn. ka min fɔ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ Mali bɛ embargo kɔnɔ Mali bɛ embargo kɔnɔ an y'a fɔ o ma diya anw ye an ka jɛkulu den bɛɛ ko an b'o ko kɔn mais n'an ko an b'a jateminɛ fana an y'a kɔlɔsi k'a fɔ o kɔnɔla la gouvernement de ma baara kɛ ka gouvernement baara ka ɲɛ parce que an ye charte de la transition yɛrɛ bɛ kɛ ni sɛbɛnfura min o de sigira o papier in de kɔnɔ a fɔra ko transition délai ye kalo 18 kalo 18 yan'o ka se élection tun bɛ convoqué décembre kalo tile 27 o ma kɛ CEDEAO ye tagasegin caman kɛ pour que
o délai ka respecté ko fana n'o délai tɛ se ka respecté u k'a fɔ munna ma respecté et solution jumɛn b'a la bɛɛ ka jɛ n'o ye an nana se 31 décembre ma ko non k'olu b'u ka feuille de route bɔ 31 janvier an y'a ye fana k'a fɔ camancɛ fanga in premier ministre laban sigilen n'o Choguel u nana ka na fɔ k'u bɛna assise kɛ assise nationale kɛ an y'a fɔ ko assise nin tun tɛ transition ka feuille de route a sigi kun ye dɔrɔn ka na fɔ k'u bɛ transition lajɛ u ko k'o tɛ k'u bɛ fɛ ka Mali problème bɛɛ de fɔ tututu u ko ko bon ko transition in k'a bɛ se ka kɛ ko assise nationale k'a bɛ se ka kɛ Mali togoda bɛɛ la an ko bon ni a bɛ se ka kɛ Mali togoda bɛɛ la donc élection fana bɛ se ka kɛ Mali togoda bɛɛ la o man ka kuma lamɛn an y'a ye k'a fɔ u nana fɔ ko kalo 6 fo kalo san 5 gouvernement yɛrɛ taara ka taa san 5 de bon o de nana ni embargo ye o nana ni embargo ye an ka malidenw wele mun y'a kɛ embargo b'an kan donc gouvernement ka gestion kolon de y'a to embargo b'an an ko maintenant à partir du 25 mars nin kalo in tile 25 transition bɛ ban an m'a fɔ dɛ transition papier de b'a ko transition bɛ ban le 25 mars mais an ko sisan an kana s'o ma an ka segin an ka kuma an ka bɛn ko la an ka proposition kɛ min b'a to élection bɛ se ka i tɛ se fɛn min kɔrɔ n'i ko k'i b'o ko fɛn lasama i b'i yɛrɛ de ka problème tɔ cɛ ne b'a fɔ ka to ka exemple ta ka di ye ni ko sisan ni escale ni e bɛ ka taa voyage la ka avion ta ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la ni escale yɛrɛ jɛna ni voyage yɛrɛ jɛn to problème an ko fana est ce que an la ka ye balontan na ko prolongation ko bɛ jɛnya ka tɛmɛ mi-temps fila bon olu bɛ k'o de kɛ sisan transition yɛrɛ durée tun ye kalo 18 et aw ko sisan k'aw bɛna prolongation kɛ ko k'o kɛ san 5 ye donc mɔgɔ si tɛ se k'o faamu wa mɔgɔ si tɛ n'o accepter donc an ko sisan an bɛ proposition k'u ye malgré que o m'an lamɛn kosɛbɛ an ko bon à partir du 25 mars donc nin kalo tile 25 an ka transition sigi min tɛ mɔgɔ ka kan kɔnɔ bɛɛ ka k'a kɔnɔ inclusif ka gouvernement de mission sigi ka chef de gouvernement sigi min tɛ chef de parti parce que n'i ye mɔgɔ sigi bi n'i ye parti dɔ président i b'a fɔ k'i b'a sama ka tigɛ côté la o de bɛ ka kɛ nin kɔnɔ o de y'an bila difficulté kɔnɔ an ko o mana sigi an ka transition durée kɛ jusqu'à 10 mois élection ka kɛ an ko n'o fana kɛra CNT fana comme CNT sigitɔ o ye charte de la transition violée an k'an profiter pour que ka CNT kura sigi min bɛ transition charte de la transition respecté o de y'an ka laɲini ye. nka i ko ka premier ministre kura ka sigi min tɛ yan fɛ o la gouvernement min bɛ sigi o kɛ gouvernement d'union nationale ye. a b'a fɔ ma gouvernement de mission et hakili la transition mɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ ko olu bɛ fɛ ka transition la fonctionner sen 3 kan k'o ye inclusivité k'o ye neutralité k'o ye consensus ye inclusivité o kɔrɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ neutralité o kɔrɔ k'a tɛ mɔgɔ den consensus o kɔrɔ ko bɛnkan ka sigi gouvernement ka sigi bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ min bɛ maliyɛndenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛsin an kɛlɛbagaw ko k'a ye laɲini kɛ ko an n'u ka sigi ka kuma kɛ o kɛra nin waati in de kɔnɔna na an n'u delila ka sigi ka kuma o mɛ o bɛ kalo damadɔ bɔ mais embargo nalen fana ne ka président nalen ne ye président Assimi écrit ni Malick Diaw mais ma président premier ministre écrit mais an hakili la ni CEDEAO ka sama banna an bɛ sigi ka kuma. aw tun ye min fɔ k'a fɔ nin kalo ye le 25 n'o banna aw tɛ a jate tuguni ko fanga bɛ yen aw b'o kan kelen kan di. an b'o kan kelen kan dɛ o kɔni o ka diya bɛɛ ni kalo in sera n'an bɛ jamana normal la magistrats yɛrɛ de kan ka o saisir nin dossier la cour constitutionnelle bɛ ka saisir nin dossier la normalement CNT tun kan ka gouvernement interpeller a bɛna se vide juridiquement qu'est-ce qu'il faut faire o de ye tiɲɛ mais comme CNT bilama an bɛ yɔrɔ min na bi u tɛ k'u ka rôle jouer a kɛcogo yɛrɛ la parce que CNT ka rôle de ye an b'a fɔ min ma ko ka action gouvernementale ko k'o contrôler mais n'olu tɛ k'o kɛ ça veut dire que u tɛ k'u ka baara kɛ donc an kana s'o ma an ka solution sɔrɔ a la o de y'an ka laɲini. est-ce que aw ka o hakilina in ka fɔ à partir du 25 mars ko aw tɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ o tɛna kɛ gɛlɛya ye tuguni yan sabu ni ye hali wala aw bɛ k'aw basé mun de kan communauté internationale yɛrɛ b'a la bi ko 12 mois ka taa fo 16 mois la n'aw ko ko aw tɛ ninnu yɛrɛ kɔni tuguni o tɛ gɛlɛya wa. mais normalement communauté internationale yɛrɛ man k'u reconnu normalement malidenw yɛrɛ man k'u reconnu parce que malidenw ye danaya da o kan ko kalo 18 a ye Haïti ye yan Haïti président ye a to a ye san 5 kɛ san 5 banna k'i ban ka élection organiser ka to ka décret ta a labanna cogo di c'est pas bien c'est-à-dire a bɛ ko ni fɛnkɛ président bɛ fanga la i bɛ ka kɛ fanga la ala ka hinɛ la ale ka san 5 tun ka k'an ma élection kɛ maliyɛnw tun b'u sigi ka lajɛ an b'o o situation kelen de kɔnɔ c'est pas parce que c'est un pouvoir transitoire qu'il a le droit de continuer il n'y a pas de transition sans fin n'i y'a mɛn ko transition ko fanga dan de b'o la mais n'a kɛra ko c'est à durée illimitée o tɛ transition ye tuguni donc an ko sisan an bɛ démocrate bɛɛ wele an bɛ maliyɛn patriote bɛɛ wele
kuno konsigi anga for nouvelle marché ou ku adhéré anga proposition si ni CEDEAO tuni na on kumana anga proposition ça veut dire ça embargo de Mali commerçant ça embargo de malien donc ça anga to di camion jojo lente frontière là mo go don taxi brusu ko no ka frontière ça c'est pas normal. Ka fɔ CEDEAO n'u bɛ ɲɔgɔn sabanan bi CEDEAO bɛ kalo 12 Union africaine bɛ kalo 16 an ka mɔgɔw bɛ kalo 24 ɲɔgɔn na bi aw yɛrɛ fɛ u kan ka taa jɔ yɔrɔ jumɛn na ni bɛn bɛ se ka k'o la. A bɛ na kɛ wɔlɔfɔ feere o k'a kɛ fɛn min bɛ san 200 ka taa fɔ k'o ye 500 ye a bɛ ka ko dɔ di bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko transition tɛ se ka tɛmɛ 18 mois kan parce que transition fɔlɔ yɛrɛ ma tɛmɛ 18 mois kan an bɛ se ka transition prorogation kɛ ka tɛmɛ o kan cogo di normalement prorogation man ka tɛmɛ 18 mois kan a man ka tɛmɛ 10 mois kan a cayalenba kan kɛ 12 mois ye bon k'a sama an bɛ ka tourner autour du pot on fait perdre du temps. mais n'o ka di maliyɛn fan caman ye dun. caman de ko k'a to sɔrɔsiw e b'o dɔn cogo di ko ka di maliyɛn fan caman ye élection ne bɛ référendum ne kɛ voilà maliyɛn b'o de fɔ bon ne fana b'a fɔ bon min ka di maliyɛn ye bi transition ka kɛ 9 mois ye prévu jumɛn b'a bolo donc en démocratie la depuis que la population a position de i bɛ élection de kɛ élection ma kɛ donc ka fɔ dugu kɔnɔ dɔrɔn sotaranko bolola k'a fɔ médecin y'a fɔ o tɛ kalatɔ la. ko politique mɔgɔw de ye jamana in coron ko kabini san 1991 waati ko an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi ko aw de don ko dɔ kɛra sa ko ka ko in to ninnu bolo ko an ka ɲɛtaa bolo. politique mɔgɔ Asimi ye politique mɔgɔ de ye sɔrɔsi tɛ président ATT tun ye politique mɔgɔ de ye ala ka hinɛ a la IBK tun ye politique mɔgɔ de ye ala ka hinɛ a la Choguel ye chef de parti ne t'o fɔ ko yɛrɛ politique mɔgɔ ye chef de parti o ye président de parti yɛrɛ e ko di donc maliyɛn bɛɛ ye politique mɔgɔ de ye c'est à dire ne yɛrɛ bɛ siran mɔgɔ minnu b'a fɔ ko n tɛ politique la parce que minnu b'a fɔ k'u tɛ politique la olu bɛ parti bɛɛ de la parti bɛɛ carte b'u bolo ni bɛɛ ka di fɛn fɛn na pouvoir o b'o bɔ il faut que mɔgɔw k'a dɔn sisan an ka position ɲini an k'o ta a bɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ ou bien an bɛ bati mais k'a kɛ ni mɔgɔ nana e b'o kɔ o tɛ parti politique ye ça c'est pas la politique donc aujourd'hui k'a fɔ on ne peut pas faire la démocratie sans les partis politiques o tɛ se ka kɛ o i tɛ se ka démocratie fɔ ko parti t'a la o n'i y'o kɛ sisan ko nin ye karasi ko kuma yɛrɛ bɛ bɔ la o donc an b'a min fɔ se bi an bɛ changement de nɔfɛ changement ye mun ye taara minnu yɛrɛ an ka démocratie kɔnɔ an ka ɲɛsin olu ma k'olu changer difficulté minnu yɛrɛ an k'olu changer wari ye place min ta élection kɔnɔ k'olu changer k'a to maliyɛnw ka se k'u ka mɔgɔw ta u ka ɲɛmɔgɔw ta tiɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma wari d'u ma k'a ye taa voter nin n'o kɛra sisan mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ bila ɲɛfɛ o de ye démocratie mais ka taa wari di mɔgɔw ma ni min mana taga wari ɲini ka miliyari damadɔ sɔrɔ o bɛ na k'a bɛ kɛ candidat ye o t'a kɛcogo ye dɛ la politique c'est un art et c'est il faut qu'il former de i k'i informer de i ka relation sɔrɔ pour que i k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min mais mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don bi ka don politique la k'a fɔ k'u b'a fɛ c'est ça on a vu beaucoup de commerçants maintenant s'investir dans la politique un commerçant par définition investit dedans c'est pour prendre de l'argent c'est pour fructifier son argent ça c'est pas la politique caman bɛ yen u bɛ kɛ député parce que u bɛ taa 100 millions de campagne la et n'i taara 100 millions de campagne la c'est pour avoir 200 millions voilà les problèmes donc transition kɔnɔ dɛ an b'a essayer ka correctif ninnu de kɛ pour que olu ka dabila mais k'a fɔ k'i bɛ taga réforme bɛɛ kɛ o tɛ se ka kɛ réforme ça c'est à vie de façon indéterminée. gouvernement d'union nationale la aw labɛnnen don ka baara kɛ ni olu ye wa wala ka don a kɔnɔna na. n'an bɛ don terrain kɔnɔ f'an ka dɔn terrain bɛ taa fan min an ko Mali de donc n'an ko inclusif la o kɔrɔ ko cadre mɔgɔw b'a la mais an tɛ don fɛn kɔnɔ an tɛ min ta yɔrɔ dɔn an t'a tagama bolo dɔn ni ko fɔra de façon claire pourquoi pas les cadres c'est des Maliens et moi je suis sûr que mɔgɔ minnu bɛ ka idée lumineuse fɔ bi minnu bɛ se ka Asimi n'a jɛɲɔgɔn dɛmɛ bi kosɛbɛ k'u bɔ fili kɔnɔ o caman bɛ cadre kɔnɔ ma foto yɔrɔ wɛrɛ dɛ. cadre dun ye politique tɔn fana ye. bien sûr cadre mais parce que an bɛ politique ko de la o. politique mɔgɔ n'a ka agenda fana don. bien sûr mais Choguel n'a ka agenda tɛ yan.
ama ko le ko ka nisiri wa aisa sugal na ga agenda ta ikasa na ga agenda ta nini ikasa e ba ko nisiri wa min me fo don bio no mi me fo bo de gelo nini modu ka joge réunion chamagani discussion chamango Philippe ko no bio ka taga Mali ni diɲɛ bɛ bila ɲɔgɔn na ka ni CEDEAO bila ɲɔgɔn na ka ni France bila ɲɔgɔn na ka ni États-Unis bila ɲɔgɔn na ka Union européenne gɛn ka Danois gɛn arrêtez. On ne peut pas vivre en autarcie donc an ko de dabila bi n'a o dabila la sa o fana bɛ yen san 9 ta tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ jagoya tɛ an ka dɔnsɛn yɛlɛma Américain Russe ye san 20 kɛ Afghanistan u b'o la aw ko di Américain ye san 20 kɛ Afghanistan u b'o la o taatɔ Afghan yɛrɛ bolo avion na. Une guerre asymétrique, ce n'est pas facile. On va dire que sur la sous-phobie, on va gagner sur la canne. Ne a Facebook de quand. Donc ne sais que au fait nous commenter qu'à ces là. Ne pas Facebook quand ne veut mieux regretter, on a mon robot ça. Ne veut mieux phobie, on veut armée boro. Il faut pas que cas armée takake jogokui. Kata teni militaire do. Mo ni Messi, ni na ni fitini na boro ba so bolo ka bokana ko muso ba tu fa. Olu be tala bi kata teni do ba tu jo. Ko ulu est militaire. Allez, t'es militaire, nous ne faisons pas militaire, militaire. Il ne faut pas qu'on galvote la tenue de nos militaires. Ça suit la mémoire de nos martyrs. Donc, nous ne faisons pas militaire, mais d'autres, voilà les problèmes. Donc, aujourd'hui, on met une fois qu'à ce cas-là, nous, on ne jette pas l'anathème sur les partis politiques. D'ailleurs, il y a un des chefs de parti qui est du côté du gouvernement qui a parti dissous. Ça n'a pas soumis à parti dissous. Et quand parti est au dissous, il commence par dissoudre ton parti, après il va parti dissous. Nous faisons la démocratie sans parti, nous faisons dans le havre. Donc aujourd'hui, on a fait un mouvement pour l'homme. Bien meilleur, on a baraqué Jamanaï. Kamaleon Franco ka union sacrée Assimi que président de la transition bay nya fa moi j'espère et je souhaite qu'il soit un grand président de la transition pour l'intérêt du Mali. Monsieur le président mi cadre parti politique chambu yere so akonnana asma o ya tonden doyi Sumelu Bube Maïga ala ya ka kalfa minala tibisega mufo Sumelu yere kan. Metachi Blagaï, né depuis les années 91, parce que je suis un ancien de l'AM, donc on s'est côtoyé. On m'a dit que mais cadre d'échange, on a au président. Elle est beaucoup. Donc, avec un cadre, un président perdu. Mais le problème est mis, il a perdu 14 prisons. Et on ne va pas mettre de l'huile sur le feu. En bas, les Maliens fait. On va doit en bas, la famille fait. Droit fin pas au droit au de la famille. Et qu'il repose en paix. Parce que Jamana a des difficultés monobi. On a fait un réchini d'Afraka. On a choudé signé. On a un témoignage dans un soutien à la famille. Avec l'autorité au bout accompagnée de deux niveaux. Ça, c'est une grosse tache noire dans la vie démocratique de notre pays. J'ose espérer, j'ose même rêver qu'il faut que les Maliens fassent une proposition qui est CEDEAO et que l'embargo va vous dire on a un mois de carême. Heren Badel, Heren Karamakon, pour que Jamana akaboni kele nous me kan kele nord la anga sekan shuluma uruma na ploela uruma na kana d'Afrique anga dja anga seka frango pour leur faire face anga armée soutenue de façon unanime parce que armée des partis politiques. Merci président. Merci. Ko fawganna Mali kono ni Mali ko ka fawganna ko namananga arajo te kum anlabaw nin tun ye docteur Modibo Soumare ye minnu fɔ an b'a jigiya k'a fɔ ye faamuya sɔrɔ a la n bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma
anga wulikajɔ senfɛ a tun yɛrɛla k'a fɔ sɛbɛnfura dɔw bɔra ka bin bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ min bɛ pereperelatigɛw di taa ka segin olu musakaw la ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi, ka bɔ Bamakɔ ka taa Segu, ka bɔ Bamakɔ ka taa sigidugu caman Mali yɛrɛ kɔnɔna na olu tun pereperelatigɛ dila kulu dɔw fɛ nka an ka wulikajɔ senfɛ ka taa ɲɛsin bolifɛntigiw olu ka kuluba min bɛ yen ni o ɲɛmaa ye Yusuf Tarawele Bani ye a ye a yira k'a fɔ nin baara min kɔni kɛra olu tɛ a kalama wa u bɛ sɛgɛsɛgɛli la jɔn ni jɔn de kɛra nin sababu ye ka se ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɔ ka bin n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɔngɔ wala musaka bɛ bɔ min ye tagasegin n'o ye mobiliw tali ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ lasɔrɔ a ko kɔni man ka kɛ olu ko cogoya si la sabu olu kɔni bɛ yɔrɔ min na bi karitigiw caman b'u la sitɛrinitigiw caman b'u la takisitigiw caman b'u la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ esansi kɔni yɛlɛnna ko ko mana kɛ o kɔfɛ o kan ka sɔrɔ olu b'o kalama nka don n'a nataw la an bɛn'u ka maaw bisimila ko in kɛra kɛcogo di esansi yɛlɛli olu yɛrɛ bɛ min dɔn a la o kɔfɛ min ye esansi baarakɛlaw ye an ye kɔlɔsili kɛ don n'a nataw la an bɛn'u fana bisimila k'a ye k'a fɔ station dɔw bɛ yen esansi bɛ sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan 440 dɔw a bɛ sɔrɔ 440 ani dɔrɔmɛ 4 a bɛ yɔrɔ dɔw la 250 ani tama 2 nin bɛɛ ye jamana kelen nin bɛɛ ye dugu kelen an ka dɔw ye a yira k'a fɔ ko min ye jago yɛrɛ ye a labilalen don bi gouvernement kɔni bɛ sɔngɔba kelen de di a kana tɛmɛ o kan nka min ye k'a fɔ sa État n'a ye ja i bɛ se ka min bɔ a la i b'o bɔ a la nka kuma kɔni ka ɲi a tigi da kɔnɔ esansi baaralaw olu ka ɲɛmaa min bɛ yen an bɛna ale bisimila don wari nata la inshallah jango aw bɛ se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. Tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana. Kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ye a yira k'a fɔ Sumailu Bubey Mayiga ale kɔni ntanyana nka maa bi yɛrɛ ɲininka Sumailu kɔfɛ turu bɛ jɔn na tuguni ɲininkali gɛlɛn kunnafoni sɛbɛn ka lakali la Sumailu ka fatulu tile 3 bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔfɛ sa a kumaw kɔni cayalen bɛ jamana kɔnɔden gansanw dusukun kɔni tɔɔrɔla nin ko in kɛcogo la ka na ye maa minnu ye jɔyɔrɔbaw yɛrɛ ta jamana yɛrɛ kɔnɔ ka na o minɛ nin minɛcogo la ka tila k'a to a ka sa nin sacogo fana na dɔɔni ka sɔrɔ a tun yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Sumailu ka dɔgɔtɔrɔw ani a ka sɔrɔlalidonbaw fo ka taa se a yɛrɛ balimasuruw ma kulekanw yɛrɛ caman bɔra koyi dɔ kunjan tɛmɛnen yɛrɛ la Sumailu furumuso min bɛ yen n'o ye Yatasayi ye Ayisata Yasayi wa wala mu Yatasayi o ka kɔrɔfɔw yɛrɛ la a yirala k'a fɔ a ye laɲini kɛ fangatɛmɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita ye ale furucɛ bɛ lahala min kɔnɔna na a yirala k'a fɔ lahala in a bɛ ka gɛlɛya ale yɛrɛ tun y'a fɔ waati la Sumailu Bubey Mayiga a ye kilo 20 ani kɔ bɔɲɔgɔnkɔ de pɛridi o b'a yira k'a fɔ hali taama tun ka gɛlɛ a ma nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa an bɛ waati min na nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔlen kɔ ka bin maliden bɛɛ lajɛlen ye a ye i ka ye cogo la dɔw kɔni y'a ye k'a fɔ nin tun man ka kɛ Sumailu Bubey Mayiga la nka n'a ma ɲɛ n'a kɛra sa maa bi yɛrɛ ɲininka Sumailu Bubey Mayiga kɔfɛ turu bɛ jɔn na ɲininkali gɛlɛn kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. Kulubali i ka teli bi dɛ